nɛgɛ kaɲɛ 10 ale ni kelen sanga kɔnɔtɔ bɛ ale sanfɛ arajo jɛkafɔ 100.7 MHz studio Charno Amedi Cham ale tɔgɔla kumaso kɔnɔ sibiri o sibiri ni waati sera o bɛ mun kɔni ye hakili jigi aw ka dɔgɔkun kibaruyaw minnu bɛ yen n'aw ma se k'u lamɛn n'aw ma se k'u sɔrɔ k'u fara ɲɔgɔn kan ni ka se k'u lase aw ma k'aw to aw ka cakɛdaw la k'aw to aw ka so sɛgɛlafiɲɛbɔ la yaasa aw ka se ka bɔ jamana kibaruya kalama cogo min na n'o kɛnɛ sigilen o bɛ k'aw fɛ sibiri ɲɔgɔn fɛ hakilina ta b'a jɛkafɔ ɲɛmaaba karamɔgɔ Buwa Jabate ka danaya ta ka da anw kan kuma bara aw denkɛ n'aw balimakɛ ni Mamadu Mayiga ye min mana jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi sɔgɔmada n'o ye technicien ye o de ye Ahmed Jakite le prince du technique an ka dɔgɔkun kɔnɔ kibaruyabaw olu filɛ nin ye an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen nɔ CSEC n'o bɛ tali kɛ conseil économique social culturel environnemental la n'a ɲɛmaa Yakuba Katile olu ka sigi min bɛ kɛ n'a bɛ tali kɛ mun kɔni ka session kɔni kan dɔgɔkun fila ale kɔnɔna la o bɔra minnu donna da bɛ don kɔrɔfɔw la o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana tajiko maaw b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ a ko la an ka jamana ministre min ka baara bɛnnen bɛ mun kɔni ye sanni feereko ani usine ko ma Musa Alasani Jalo ale ni an ka julabaw ye ɲɔgɔn ye tajiko la an da bɛ don kɔrɔfɔ fɛnɛ la fo ka taa se aéroport ale ka wulikajɔ min bɛ ka kɛ n'o bɛ tali kɛ o ka seya kɔni kan o baara fɛnɛ kɔni kɛra ka se ka aéroport lakana cogo min na yaasa an ka jamana ɲɛda bɛ se ka ɲɛ cogo min na ni an bɔra o kɛnɛ kan sigiban bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ kabi mun kɔni araba tɛmɛnen nin kalo tile 6 fo ka taa kuncɛ bi yɛrɛ n'a bɛ tali kɛ mun kɔni FOPAM 2026 o bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ jamana 30 ani kɔ o bɛ Mali kɔnɔ yan kunnafoni diko ka se k'o baara kɔni kɛ cogo min na nin dɔgɔkun kɔnɔ kibaruyaw la kumabaw ye sɔni an bɛna don minnu ɲɔgɔn cɛ ka se a fɛngɛ dɔ ma cogo min na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na kunnafoni bakuruba la min ye an ka jamana kibaruya ko la an b'a daminɛ mun ye an ka jamana sigidaba min bɛ wele ko mun kɔni ye conseil économique mun kɔni ye environnemental et culturel la olu ka sigi min bɛ f'o ma ko mun kɔni ye u ka session cérémonie d'ouverture de la 10e session ordinaire du 6e mandature o baaraw bɛ kɛ kabini kalo tile fɔlɔ o baara kɔni da la tɛnɛn tɛmɛnen a bɛ kɛ Kulubakaw yɛrɛ fɛ yen nɔ mun ye cakɛda in yɛrɛ ale jabalaba kɔnɔna na a kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ u ka cakɛda ɲɛmaaba Yakuba Katile a ye mun sɔrɔ ka d'a ma an ka jɛ ni ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ san o san k'a fɔ ne ni waati ninnu sera ni lajɛ in bɛ kɛ nka yanni lajɛ cɛ an kɛ mɔgɔw bɛ cɛri jamana kɔnɔna na ani jamana kɔ kan maliyɛnw giriman bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ni se ka taa o kuma ɲɔgɔnya in kun ye k'a dɔn gɛlɛya min bɛ jamana yɛrɛ a kɛ ɲɛta a kɛ kanani u hakilila ye fɛn jumɛn y'a la u sigiyɔrɔ ko o kumaw bɛ fɔ mais jamana kɔnɔ hali min t'u sigiyɔrɔ ye ni yɔrɔ wɛrɛ don u bɛ se ka kumaw bɛɛ lajɛlen ka sabu Mali ye kelen de ye fila tɛ i bɛ yɔrɔ min na i b'o dɔn mais i tɛ yɔrɔ min na o ko fana o y'i kɛ ko ye o kɛ kungo y'i kɛ kungo ye donc sigikafɔ min bɛ kɛ o kɔnɔna na n'o papiyew n'an b'u fara ɲɔgɔn kan n'anw tilal'o la waati min jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan an bɛ tila ka na o papiyew bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fɛsɛfɛsɛ ni k'a bila ka taa conseil de la république mɔgɔw ma tile 15 o kɔfɛ kɛ laɲini kɛ sigi an bɛna ka na hali sisan hakili jagabɔ kɛ a tɔ kan ni dɔ bɛ min ji ye ni min kɛ fɔ cogo min ye a kɛ kan ka dilan cogo min na laban ye mun ye a kɛ kan ka di minnu ma n'u ye baara kɛbaw ye gouvernement président de la république ni ka taa se assemblée ma papiye ninnu bɛ ɲɛnabɔ a bɛ di olu ma yalasa u k'a dɔn jamanadenw kɛ hakilila ye mun ye u kɛ hami ye mun ye u kɛ laɲini mun ye n'o dɔnna a bɛ baara nɔgɔya donc bɛɛ n'i kɛ baara don n b'o de fɔ a bɛɛ bɛ komi n'a fɔ jɔlɔkɔ de don an bɛɛ lajɛlen jɔlɔkɔ kisɛ kelen kelen an bɛɛ lajɛlen y'o ye donc ne min y'i ta kɛ n'a tɛmɛna ye k'a bɛ se dɔwɛrɛ ma donc n'a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ baara bɛ ɲɛ donc o lajɛ sigi nin de daminɛna bi n'Ala sɔnn'a ma an bɛ tile 15 kɛ a la tile 15 bɛ taa dafa tuma min ni an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan o gafe bɛna ta k'a ci ɲɛmɔgɔw ma n'o ye président la ayiwa ni Ala sɔnna ma ni an bɔra o kɛnɛ kan jamana tajiko gɛlɛya ale bɛ gun kan min maaw ba caman kalama la an ka jamana ministre min ka baara bɛnnen bɛ an ka jani sanni feereko ale ni usine ko ma ni ale ye Musa Alasani Jalo ye alamisa o alamisa a yɛrɛ jamana la a bɛ wele bila an ka julabaw ma minnu ka baara bɛnnen bɛ taji nali ko ma ka jamana kɔnɔ u bɛ sigi ni ka kuma tajiko k'a daminɛ essence fo ka se gasoil ko ma gɛlɛya min bɛ ale la a ko bɛ se ka nɔgɔya cogo di maa minnu bɛ yen n'u bɛ se ka jamanadenw kunbaya tajiko in ma u bɛ se ka bila kiri ka bolo kan cogo min na kɔrɔfɔ b'o de kan an ka jɛ ka Musa Alasani Jalo ministre ka kɔrɔfɔ lamɛn gɛlɛya bɛ région damadɔw kan essence tajiko gɛlɛya la donc o gɛlɛya bɛ sɔrɔ min fɛ o ye k'a fɔ de hakɛ min bɛ na a ka se ka tila kɛcogo la bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min na ministre américains ni iraniens cɛ ani israéliens o de kɛra sababu ye min kɛ bɛ ka taji yɛrɛ sɔngɔ gɛlɛya wa min ye jamana bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka o kɔlɔlɔ sɔrɔ o de y'a to an ye hakili jagabɔ kɛ hakɛ min farala o sɔngɔw kan kɔsa in na o kɛra sababu ye min y'a to an ka jamana ka tajiko a bɛ se ka sen sumaya donc gouvernement y'a ye k'a fɔ ko
an ka fɛɛrɛ kɛ min b'a to an bɛ se ka dɔ fara an ka baarakɛɲɔgɔnw olu ka sɔrɔ kan min b'a to taji bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ a nacogo kɔrɔ la ayiwa mɛ kalo tile 26 o tɔnsigi kɛra bɛn kɛra o la dɔ farala olu ka fɛngɛ kan mɛ dɔ ma fara min kan o ye jamanadenw bɛ taji san sɔngɔ min na station kɔnɔ foyi ma fara o kan an y'o to a cogo la min ka kan ye k'a fɔ an bɛ nin baara min kɛ f'u ka a baara de fanga dɔgɔya an bolo ka taa citerne min nana k'a ka taa di jamanakɔnɔdenw ma wala ka taa di usine ma ka taa o de tɔpɔtɔ k'o bɔ o kɔnɔ k'o bila sira jugu wɛrɛ kan o bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an b'o bɛɛ datugu. Ayiwa ni ala sɔnna ma ni an bɔra o kɛnɛ kan an bɛ taa Senekaw fɛ yen nɔ aéroport international Modibo Keyita o mun y'an ka jamana panjuguru kɛnɛ ye ni a tɔgɔ dalen bɛ an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ la ale kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ aéroport Dimel la olu ka sigi bɛ wele ko session n'a bɛ tali kɛ session ordinaire ka se yan a ta ko 74 n'o bɛ tali kɛ 74e session ordinaire ale bɛ kɛ aéroport maaw fɛ ka kɛ n'o wulikajɔ kɔni aéroport ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ o ka PDG yɛrɛ kan président directeur général la ni ale ye colonel major Lasina Togola kɔrɔfɔw tɛmɛnen kɔfɛ a ye mun sɔrɔ ka di an ma an ka cɛ ni ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. aéroport bɛ taabolo min kan ala ni a ka administrateur ni baarakɛlaw yɛrɛ bolo baarakɛla aéroport bɛ taabolo min kan taabolo ka ɲi hali sisan jamana ɲɛmɔgɔ o ye instruction ferme di k'a fɔ ko an ka ko bɛɛ kɛ pour que aéroport ka se ka lakana cogo min na donc o kɔnɔna na baara caman kɛra ka aéroport lamunumunu k'a lamunumunu ka o baaraw kɛ ka tila ka finitigiw n'o y'an ka sɔrɔsiw ye o cayara sisan ale ni kɛlɛkɛminɛnw maliyɛnw fɛ an ye kɛ ka mesure mun bila en place waati min na n'o ye filtrage ni fɛnw ye ale ni ka mɔgɔw bila u ka ni mɔgɔ ka fɛn tɛ aéroport la yan u ka yan bila pewu an kɛ ka olu bon bila u k'a ɲini u k'a faamu a kɛlen don an yɛrɛ bɛ ka hɛrɛ de kama an bɛ ka hɛrɛ de don aéroport nin ye jamanaden bɛɛ ta ye Mali ayiwa ni ala sɔnna ma ni an bɔra o kɛnɛ kan mun ye anw ka jamana faba ale kɛn bɛ farafinna kunbɛ belebele kɛnɛ kɔni ye n bɛ tali kɛ farafinna jamana 30 ni kɔ o bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni wulikajɔ min laɲini kɛra an ka jamana kunnafonidilaw ka ɲɛmaaso kɔni fɛ ka daminɛ maison de la presse ɲɛmaaba Elhaji Banjugu Dante ka na se Irtel ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ mun kɔni ye Bokum ka na se mun kɔni ye JPAC ka se mun kɔni ye Appel Mali ka se ASEP ma nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka jɛ ka sigiba kɔni kɛ a fɔ sigi manansakan na Forum panafricain des médias FOPAM 2026 a baaraw daminɛna kabi mun kɔni araba tɛmɛnen kalo tile 3 a bɛ kuncɛ bi ni ala sɔnna mun kɔni sibiri yɛrɛ n'a bɛ taa bɛn kalo tile 6 ale kɔni ma wa anw ka jamana kɔnɔ bi kunnafonidila maa 400 ni a kun kan fɛ ka bɔ an ka farafindugu fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka se ka nin wulikajɔ kɔni kɛ a kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ baaraw dayɛlɛ don jamana ɲɛmaa ma kɛnɛ sɔrɔ a kɛn bɛ ka danaya da maa min kan o de a ka premier ministre ye gouvernement ɲɛmaa mun kɔni ye k'a fɔ docteur Abdoulaye Mayiga général de division ale kɛrɛfɛ mun ye Elhaji Banjugu Dante ale ye mun sɔrɔ ka di an ma baaraw dayɛlɛ don an ka jɛni ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Forum organisé voilà ça question de la liberté d'expression min bi fɔ an ka se ka kuma la an ka ɲɔgɔn faamuya ko la mɔgɔw bɛ se ka kɛ aw tɛ liberté in faamuya cogo kelen na parce que aw ye kalan minnu kɛ a n'aw bɛ bɔ jamana minnu na aw bɛ culture minnu na cogoya kelen tɛ sinon aw bɛ se ka kɛ ŋaniya kelen na mais ni dɔ de ko ne ka faamuya cogoya o ka kɛ dɔ ta ye ni min ma miiri ou bien k'a ka ko kɛ ne ta kɛcogo ye o ta tɛ tiɲɛ ye ko bɛna kɛ fili ye minnu bɛ liberté in faamuya cogoya wɛrɛ la malheureusement u ma na mais olu de lamɛn'o ye diɲɛ in kɔnɔ sinon u welela dɛ u invitera u welela an b'u ye ni forum suguw u bɛ mɔgɔw dɛmɛ ka financer mais tant que a ma k'olu ta kɛcogo ye u ka dɔrɔmɛ kelen tɛ don a la alhamdulilayi u ka dɔrɔmɛ ma don a la u ma na mais an kɔni y'u wele an nana an fɛta de fɔ fɛtafɔ in ye mun ye a ka d'an ye kunnafonidi baara a ka kɛ cogo min na o ye mun ye i mana kɛ kunnafonidila ye cogo o cogo i ye jamana dɔ de den ye i mana kɛ kunnafonidila ye cogo o cogo n'i bɛ kunnafoni di i gɛlɛya ka kɛ kunnafoni nafama ye kunnafoni o kunnafoni n'o dili bɛ se ka kɛ jamana wuli ye o dili bɛ se ka adamadenw ka vie bila danger la ne hakili la o journaliste i kan k'o considérer k'a lajɛ donc bi an nana an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka laadala kow an ka tabiyala kow an yɛrɛ ka adamadenya taabolo la yali journaliste in bɛ se ka kɛ baara in kɔnɔna na cogo di tiɲɛni tilennenya kan i ka tiɲɛ fɔ a fɔcogo la ka mɔgɔ lafiya mais k'i gɛlɛya fana an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ waati min na i baarakɛtɔ i ɲumankɛtɔ kana taa kɛ juguman ye et mun na an de bɛ kan kelen fɔ par exemple n'i y'a jateminɛ RDC bɛ yan Guinée bɛ yan Mali bɛ yan ninnu kelen kelen na radio min b'a dugu la RDC ka radio 100 Mali ta ye 150 ye Guinée ta ye 100 ye Sénégal ta ye 300 ye olu dun fana b'an ka langue locale ninnu de fɔ bon mɔgɔ wɛrɛ de ko ale bɛ anw informer anw yɛrɛ place la cogoya min y'a diya donc ni an yɛrɛ sera ka fara ɲɔgɔn kan RDC mɔgɔw ka correspondant ka kɛ yan an ka correspondant ka kɛ Guinée an ka kunnafoniw falen falen ani ɲɔgɔn cɛ
au lieu que an ka giri média occidentaux nɔfɛ olu yɛrɛ tɛ yen souvent u bɛ an ka jamanadenw yɛrɛ de k'u ka relais ka kuma las'u ma n'anw yɛrɛ ye coopération médiatique kɛ ni internet ko tile min bɛ sen na an bɛ se ka kunnafoniyaw di ɲɔgɔn ma tiɲɛ kan k'a sɔrɔ an ma musaka caman bɔ o de ye mutualisation ye e mago bɛ min na e b'o sɔrɔ ne bolo ne mago bɛ min na ne b'o sɔrɔ e bolo o bɛ traité an b'o di an ka kanw kɔnɔna na an ka population bɛ kunnafoni sɔrɔ donc an b'o baara de ɲini coopération médiatique o de ka se ka kɛ e ye mun ye mɔgɔ tɛna diyagoya ka kuma don i da kunnafonidila minnu bɛ yan nɔ la c'est des gens libres u bɔra yɔrɔ caman de ka na appel de Bamako ŋaniya min b'a la n'an ye kunnafonidi taabolo jateminɛ bi a bɛ fɔ min ma kabale médiatique wo a bɛ fɔ min ma liberté d'expression wo ni an bɛɛ lajɛlen sigira bon an ye nin kuma in bɛɛ fɔ ɲɔgɔn kan an bɛ wuli ni kan jumɛn ye a tiɲɛ na kunun an ye fɛn dɔw jateminɛ ko kunnafonidi baara bɛ ten bi an kan k'o logiciel réviser mais ko dɔw b'a la ka kɛ bi an k'o fana lajɛ o fana ka dabila donc n'an wulila ni kan min ye ça va être l'appel de Bamako o tuma mɔgɔ minnu bɛ yan ni Mali médiaw de farala ɲɔgɔn kan ka kuma k'a la fanga bɛrɛ t'a la o mais Afrique du Nord bien, Afrique centrale bien, Afrique de l'Ouest bien. Et puis c'est des grands noms des médias d'Afrique qui sont là. Moi, je conférence inaugurale que ni africain journaliste ñuma kɛmɛ ta bi a ye 70 bi segin formé. Donc o mɔgɔ ba ni ala sɔnnama ne kun ye Elhaji Banjugu Dante ale yɛrɛ kɛnɛ in ale ɲɛmaaba b'a ale bolo ale tɛmɛnen kɔfɛ an ka minisiri Abdoulaye Diop Mali ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira jamana tɔw la ko min bɛ ka fɔ an ka jamana ma ko tiɲɛ tɛ ko wa ko Mali bɛ wa Mali bɛ to sen na hali bi jamana mun nana olu jamana caman kɔni y'o seereya Abdoulaye Diop an ka fina kɔrɔfɔw lamɛn. Farafinnadenw yɛrɛ de b'a mais malgré u bɛ min ye u y'a décider ka na an kan k'u fɔ fɔlɔ k'a fɔ u ye cɛsiri min kɛ ka se ka na ka nin waati nin kɛ n'an ye an ka jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ tiɲɛ don lakanani o ye gɛlɛya fanba ye minɛnw bɛ ka don sɔrɔdasi minɛnw ni pour que ka kɛlɛ kɛ o ye diyagoya ye mais kɛlɛ ni sigiyɔrɔma 3 jate don parce que jatigɛwale kɛlɛ a bɛ kɛlɛ ni marifa ye sisan a y'a ye fana sɔrɔ sira fɛ fana u bɛ ka gɛlɛyaw kɛ ka siraw datugu ka an ka jamanaw ka taa ni ka segin ko gɛlɛya o n'a bɛ fɔ o ma ko terrorisme économique ko terrorisme médiatique ka kunnafoni k'o yɛlɛma ka kɛ marifa ye an ka jamanaw contrôle la nkalonw bɛ tigɛ ka da jamanaw na an b'o o kɛlɛ min na n'an b'a fɔ a ma ko guerre médiatique o bɛ mɔgɔ minnu faga o de ka ca ni ka tɛmɛ marifa bɛ minnu faga parce que a kɛlɛ ni sisan kunnafoni a b'a ɲini ka mɔgɔw hakili de minɛ k'an ka jamanadenw k'u ko don ɲɔgɔn na an bɛɛ de kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka ni terrorisme médiatique nin kɛlɛ fana b'u kɔfɛ n'a y'aw lajɛ aw bɛ arajo ba minnu lamɛn a kɛra RFI a kɛra BBC a kɛra Vox of America ye u ka gouvernement de ka nafolo donnen b'a la ne ko n'aw y'aw yɛrɛ ɲininka mun de la Faransi jamanadenw b'u ka nafolo ta k'o don arajo la pour que ka anw kunnafoni filakan ani bamanankan na olu ka intérêt ye mun ye mɔgɔ mago tɛ kunnafoni na olu fɛ yan donc u bɛ fɛn wɛrɛ de nɔfɛ donc n'an y'o faamu ayiwa aw yɛrɛ ye faamuyali kɛ ne kun ye Abdoulaye Diop ye ka se ka yira ka fɔ an ka jamana ni ala sɔnna wuli ka jɔ an b'a sugu bɛɛ kɛ ale tɛmɛnen kɔfɛ min ye Salifu Sanogo ale yɛrɛ min ye commission d'organisation FOPAM 2026 an ka fɛnɛ kɔrɔfɔ lamɛn an bɛ min fɔ kunnafoni ko na bibi in na kunnafoni kɛlen don fɛn ba de mɔgɔw kun b'a jateminɛ an bɛ kɛlɛ la juguw man kan jugu b'an yɛrɛ tu la mais min bɛ kɛlɛ in yɛrɛ tɔ juguya o y'a ye ni kunnafoni taara n'a ma di a dicogo la n'a ma fɔ a fɔcogo la a bɛ se ka na ni balawu ye ni dɔ taara kibaru dɔ ta sisan ayiwa ko donso kadɔ donso dɔw k'u taara bi fila dɔw kan ko k'u faga mais ni n ye donso fini dɔn o tɛ ne kɛ donso ye dɛ ni ne ye kadɔ fini dɔn o tɛ ne kɛ kadɔ ye dɛ mais misigɛnna bɛɛ fɛnɛ tɛ fila ye dɛ donc i bɛ se k'a fɔ mɔgɔ jugu dɔw u taara bi mɔgɔ wɛrɛw kan ka t'u faga mais preuve t'e bolo k'a fɔ fila don preuve t'e bolo k'a fɔ donso ye dɔnni ye donc ni an bɛ kibaruya ta k'a di fo an ka se k'a tɛrɛtɛrɛ de k'a bɔ ɲɔgɔn na n'i ma se k'o kɛ i b'i kɔlɔsi parce que n'i ye a kibaruya sugu dɔ ta k'a di i bɛ taa ayiwa balimama dɔw bila ɲɔgɔn na a bɛ jamana yɛrɛ ɲagami o de la anw ko anw bɛ fɛ ka information de proximité kɛ information de proximité ye mun ye o y'a ye an bɛ kibaruya min sɔrɔ jɔn jɔn na an b'a ta an b'a fɛrɛfasiya k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye u ka faamuyali kɛ mais an t'a ɲini ka tasuma jɛnsɛn cogo si an b'a ɲini ka taa bɛn sira de fɛ an ɲɛmɔgɔw yɛrɛ u y'a ɲini k'a fɔ ko fɔ an ka télé so sɔrɔ an k'an ka radio so sɔrɔ wa an k'an ka journaux so sɔrɔ
radio ni télé olu kɔni créera sisan an bɛ ka baara de kɛ walasa k'o bila sen kan kosɛbɛ mais an ka radio ni télé an bɛna sinsin mun na an bɛna sinsin an yɛrɛ ka todunkanw de kan an bɛ fɛ ka kibaruya minnu ta bɛ di an ka todunkan na n'i ye radio tɔgɔ jateminɛ radio tɔgɔ ko Dan de Liptako Dan de Liptako o bɔra filakan de la o kɔrɔ de ye Liptako kumakan bon filakan fana ye kan min ye a bɛ fɔ an ka jamana saba bɛɛ kɔnɔ n'i ye anw yɛrɛ ka télé so ta anw ka télé tɔgɔ Tafuk TV Tafuk tamasɛki kan na o kɔrɔ de tile kura donc Tafuk a bɛ tamasɛki kan na tamasɛki fana bɛ fɔ an ka jamana saba bɛɛ kɔnɔ donc sisan anw bɛ fɛ ka baara min kɛ ka kibaruya ta k'a di an ka jamana kanw na walasa jamanaden bɛɛ k'i ka tata sɔrɔ a la wa an bɛna baara daminɛ fɛnɛ dɔnkili tɛ k'anw ka télé la dɔn tɛ k'anw ka télé la anw ka télé bɛna kɛ kibaruya nafamaw ani magazine ni documentaire minnu bɛ se ka fɛn yira musow denmisɛnw cɛw maakɔrɔw an bɛna o intéressé bɛɛ de la o ye yɔrɔ nafamaba ye barisa farafinna jamana 20 de ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi mais an bɛ mun nɔfɛ an bɛ fɛ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ni a danna Mali journalistes dɔrɔn ma mɔgɔw bolo an ka ca ma an man ca o ayiwa hakilina yɛrɛ kun ye de ye n'a dina Mali journaliste ma mɔgɔ bolo k'an ka dɔgɔn an ka ca an ma ca o de kama farafinna bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ bi wa an bɛ se k'a fɔ tare forum min ale daminɛ ka na se bi ma kunnafonidilaw de kɔni bɛ kɛnɛ fɛ i k'a fɔ dakɔnɔ ɲɛ wa baaraw bɛ kuncɛ bi ni ala sɔnna sibiri k'a daminɛ sɔgɔmada kanɲɛ 9 baaraw daminɛna baaraw bɛ to sen na fo nɛgɛ kanɲɛ 16 n'o kɛra suspension bɛ kɛ wa bi su in na nɛgɛ kanɲɛ 19 cérémonie de clôture o bɛna kɛ an yɛrɛ ka ministre fɛ mun kɔni alhamdu ag ilɛ nin ye sabula ale bɛna se ka jamana gouvernement ɲɛma ka se k'o jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan nin bɛna kɛ sababu ye forum min kɛra an ka jamana kɔnɔ ka se ka première édition ye ale min kɛra misali ye bi farafinna kun kan ka se ka kɛ sababu ye ka yira diɲɛ maaw la k'a fɔ mun bɛ fɔ an ka jamana kan ko tiɲɛ tɛ Mali bɛ yen nɔ wa Mali maa bɛ se ka don ne ka se ka bɔ sabula an ye seereyaw sɔrɔ kɛnɛ kan maa dɔw nana ko olu bɛna don min na k'a fɔ ɲɛna k'aw bɛ taa min k'u bɛ taa Mali la k'a fɔra u ye aw bɛ taa Mali la Mali min maa tɛ se ka don maa tɛ se ka bɔ nka k'olu y'a sɔrɔ fɔ kuma min bɛ ka fɔ nin ye ko jugu nkalon don wa farajɛ média minnu bɛ yen nɔ n'o kunnafoni sira min ye olu de bɛ ka nin kɛlɛ ta ka ɲɛsin anw ma wa ni ala sɔnna ma nin forum bɛna kɛ sababu ye ka yira diɲɛ maa la ko Mali fɛn tɛ an ka jamana kɔnɔ wa bi ni ala sɔnna ma an bɛ ka kɛlɛ min kɛ an bɛ se ka sinsin cogo bɛɛ la ka se ka kɛlɛ kɛ ni k'a ban cogo min na nin de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru kan minnu farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka hakilina ta ka se ka bɔ maa min yɔrɔ radio jɛgafɔ ɲɛmaaba karamɔgɔ Buwa Jabate ka baara ninnu bɛɛ la kɔlɔsi an ka kunnafoni so sira ale ɲɛmaaba mun ko bɛ tali kɛ karamɔgɔ Bɔkari Tarawele ale kan ka kunnafoni lasɔn ma o denkɛ n'aw balimakɛ ne ye Mamadu Mayiga ye ne Mamu Jara ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye technicien o de ye Ahmed Jakite le prince du technique bɔlɔlɔ siraw fɛ Sylvie Dako an bɛ a fɔ ye aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ kunnafoni yɛrɛ ka d'aw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam